Irisi ani ISC ka bolo ni ɲɔgɔn ma ko kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ min ye ISC jamanaw ye olu bɛ lajɛ dɔ daminɛ bi Niger faaba la n'o ye Ɲame ye yaasa cogoya min na u ni Irisi kan ka ɲɔgɔn yeba min kɛ o tako filanan ɲɛbila baara o don baabu min kan ka taa sigi Ɲamekaw fɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛna tali kɛ mun na kosɛbɛ o ye lakanako ye sɔrɔko jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama olu saba u bɛna baabu sigi o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuntilennaw bɛ se ka kɛ kelen cogo min na yanni Moscou taga u ka sigi sen kan Guinée jamanakuntigi n'o ye Mamadi Doumbouya ye ale ye sɛbɛnkura dɔ ta nin kalo in tile saba sɛbɛn b'a jira sa k'a fɔ min ye Laginɛ kɔni ye ale bɛna yamaruya di ani Mali ka se ka kalanso ɲɔgɔn na kuranko ta nasira la kuran min sa n'a kan ka di u y'a jira sa ko min ye kilowaati 225 ye a kɛ kun ye sa Mali ni Laginɛ dancɛ dugu minnu bɛ yen olu ka se ka kuran sɔrɔ cogo min na teliya la ka bɔ Laginɛkaw fɛ yen Guinée Bissau kaw ko olu bɛna taa kalata la kalata min kan ka sigi sen kan utu kalo nata tile 30 a bɛ tali kɛ sariya sumakura la sariya sumakura min sigira sen kan furancɛla fanga min bɛ u fɛ yen nin waati in na min ye sariya sumakura in ye ale kɔni baaraw kɛra kalo 9 fangadaraki kɛlen maa fɛ Hortan Tam ni ale yɛrɛ bɛ fanga la bi ni wolomasiri tabaa don Guinée Bissau kaw olu fɛ yen Maroc polisiw y'a jira sa k'olu sera ka wulikajɔba dɔ bali juillet kalo tile 6 u ka jamana kɔnɔna na Bamajɔni ka wale kɛbaaw k'u kɔni kun y'u kɔngɔ kosɛbɛ ka dangari labɛn ka ɲɛsin Maroc yɔrɔba caman ma n'an ye polisilakaw ye k'olu sɔmi janyana dugu kɔnɔ ka kibaruyaw di yaasa dugudenw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na ko dugudenw yɛrɛ ka to hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ u sɔmi ka janya kosɛbɛ Faransikaw ka politiki muso ŋana min bɛ yen n'o ye Marine Le Pen ye ni ale ko fewu maa kɔni bɛ yen n'i tɛ Faransi kɛ i kana politiki kɛ i da kana don Faransi politiki o kuma na ko ale minɛna koyi a ka kiiri kalo 45 u y'a jira sa k'a fɔ ko a kɔni tɛna se ka jɔyɔrɔ ɲini nka a jirala k'a fɔ ko min ye 30 a y'o kɛ o yafa kɛra a ye bi na jatew bɛ ka bɔ min na sa yalama a bɛ se ka kɛ musobɔ ye kalata natala san 2027 wa min ye cour d'appel ye parikaw fɛ o kɔni kun y'a jira sa k'a fɔ ko ka barasila électronique k'o don a tɛgɛ la nka maa min don sa ko a na ɲɛfɔli kɛ bi a kanubaw n'a lafasabaw ka se ka faamuya cogo min na sabula ko kiiri taabolo n'a baara kɛcogo yɛlɛma caman donna kiiri in ale kɔnɔna na sirikaw fɛ kunun ko bɔmu 2 kɔni cira bɔmu 2 in bɛɛ lajɛlen cira ka kɛ ni Faransi jamanakuntigi ale tun bɛ hôtel min kɔnɔna na o kɛrɛfɛla la nka a yɛrɛla sa k'a fɔ ko min ye Faransi jamana ɲɛmaa n'a ka nɔfɛmaw kɔni ye Damasikaw fɛ yen foyi ma olu sɔrɔ maa 18 o de joginna min ye Siri yɛrɛ jamana ɲɛmaaw ye min fɔ u y'a jira sa ko wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye sirikaw ye olu yɛrɛ sera ka u ka baaraw kɛ Élysée ale ye o kuma fɔ farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ fala ye Mali fédération ko kunungo